Sanpɛrɛn kɛra sababu ye ka maa 6 bɔnɛ a ni na Bafulabe ale ni Kita mara kɔnɔ. Segu, siganamɔgɔ camanba minɛra olu fɛ yen nɔ. Rokiya Dunbiya, Rose la vie chère, ale bɛ to kaso la. Jatigɛwale tigilamɔgɔ maa 51 dankari kɛra olu la, 55 tɛgɛ dara olu kan. Balimaw, aw bisimila Maliactu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bafulabekaw fɛ yen nɔ, fɛn min ye Bajoke ye, ni ale bɛ Bamafele commune rurale kɔnɔna la, i b'a ye k'a fɔ ko sanpɛrɛn kɛra sababu ye ka maa 3 ko o bɔnɛ a ni la. Kibaruya min sɔrɔla dugudenw yɔrɔ la, o de ye k'a fɔ ko banbagatɔ ninnu u taara joona joona ka fɛn min ye Manantali morgue ka o sɛgɛrɛ. O don kelen fana kɔnɔna la, fɛn min ye Dunba kura ye, ni ale bɛ Kita mara kɔnɔna la, i b'a ye k'a fɔ ko sanpɛrɛn a ye mɔgɔ 3 faga o yɔrɔ fana la. Segukaw fɛ yen nɔ, fɛn min ye tɛnɛndonya la, juillet kalo tile 10, i b'a ye k'a fɔ ko banbagaci wale kɛbaga maa 2 tɛgɛ dara olu kan. Ni maa 2 ninnu siga kɛlen don u la duguladenw fɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Siribala pɔn ye, k'u bɛ fɛ ka mugu jugu don u la walasa ka o pɛrɛn. I b'a ye k'a fɔ ko an ka golo masirilen tabagaw wele bilal'olu ma, olu nana tɛgɛ da nin maa 2 ninnu kan joona joona ka taa ni u ye walasa fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli busamisɛnnin ka taa o gan u la. Rokiya Dunbiya, ni an k'a ma ko Rose la vie chère, i b'a ye k'a fɔ ko ale ka kiri jaabi kun kan ka bɔ, nka ka kɛɲɛ ni yɛlɛmali ye, yɛlɛmali min ni o ye tali kɛ kosɛbɛ an ka commune 4 tribunal la, ni o ye dɔw bɔra u jɔyɔrɔ la ka na ni maa wɛrɛw ye, i b'a ye k'a fɔ ko o yɛlɛmali sababu la, a fɔra ko Rose ko a ka kiri ko fo segin ka kɛ a kan, sabula maa min ye kiri tigɛ, o bɔra a jɔyɔrɔ la, maa yɛrɛ bilala o place la. Ka hakili jigin k'a fɔ ko Rose Dunbiya, Rose vie chère, a bɛ kaso la ka da kun 3 ɲɔgɔn kan. Kun fɔlɔfɔlɔ, o ye k'a tun bɛ fɛ ka jama la fitinɛ, n'o o ye incitation à la révolte. Kun filanan, o ye trouble à l'ordre public ye, ko a ye fiɲɛ don o la. Kun sabanan, ko fɛn min ye offense au chef d'État, ko o ye jamana ɲɛmɔgɔ, o ye dɔgɔyama Rose Dunbiya ka kumaw fɛ. Fɛn min ye Rose Dunbiya la vie chère, a ka kiri a bilala dɔgɔkun nata la, a ka avocat ye kibaruya min lase kunnafonidilaw ma. DIRPA, ni ale ye an ka golo masirilen tabagaw ka kunnafonidiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen, a ye wele bila kunnafonidilaw ma juillet kalo tile 11, fɛn min ye ka lase kɛ, lase min bɛ ta wulikajɔ min ni an ka golo masirilen tabagaw bɛ a kan su ani tile kɛlɛkɛyɔrɔ ninnu na. I b'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ ninnu senfɛ kalo tɛmɛnen in na, a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye banbagaci wale kɛbaga maa 51 dankari kɛra olu la, maa 55 tɛgɛ dara olu kan. O fana kelen senfɛ kalo tɛmɛnen na, i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye kɛlɛkɛminɛn caman, o sɔrɔla ka bɔ jugu yɔrɔ la, min ye marifa fitininw ye fo ka taa a bila mugujugu pɛrɛn minnu bɛ yen nɔ, u ye olu caman fana tiɲɛ, fo ka taa a se bolimafɛnw ma, a kɛra moto ye, a kɛra mobili ye, tɛgɛ dara nin bɛɛ lajɛlen kan. Fɛn min ye nin wulikajɔ ninnu ye, i b'a ye k'a fɔ ko a fanga bonyara kosɛbɛ Sevare, Masina, Nara, Bafɔ, Menaka, Ansɔngo, Gawo, Banjagara, Boni, fo ka taa se Bawule ninnu ma. Wulikajɔ kɛra ka se nin yɔrɔ ninnu bɛɛ ma. Wulikajɔ in kɔnɔna la, i b'a ye k'a fɔ ko an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw, olu jɔyɔrɔ bonyara la kosɛbɛ. Fɛn min ye sorties caman kɛra, sortie min bɛ tali kɛ reconnaissance la, sortie min bɛ tali kɛ appui feu la, sortie min bɛ tali kɛ évacuation sanitaire ma, fo ka taa se drone yɛrɛ fana ka wulikajɔ fanga bonyara ni bombardement ye. Nin wulikajɔ in senfɛ, DIRPA ɲɛmɔgɔ ka kuma la, i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛ maa 6, olu ni tora la, maa 2 olu banala, nka an bɛ don min na ko bi, ko olu ni basi foyi tɛ u ni na, an bɛ don min na ko bi. Halisa DIRPA ɲɛmɔgɔ ka kuma la, a y'a jira k'a fɔ ko kalo tɛmɛnen wulikajɔw fanga bonyara ka kɛɲɛ ni samiya donda ye, sɛnɛ bɛ kɛ yɔrɔ minnu na. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ, tɛrɛn fana wulila, tɛrɛn siraw fana fɛ, wulikajɔw fana sabatira walasa ka lakanaw fana sabati yen nɔ. O fana tɛmɛnen kɔfɛ, fɛn min ye référendum ye, o fana kɛra. I b'a ye k'a fɔ ko golo masirilen tabagaw, DIRPA ɲɛmɔgɔ ka kuma la, u ka wulikajɔ fanga bonyara walasa ka o fana lakana, fo ka taa se biennale min n'o bɛ ka kɛ Mopti nin waati in na. Nin tun ye kibaruya ye min bɔra DIRPA ɲɛmaayaso la ka kɛɲɛ ni kalo o kalo u bɛ wele min bila kunnafonidilaw ma, walasa kalo tɛmɛnen wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛra o kɔnɔna la golo masirilen tabagaw fɛ, ka se ka o lase kunnafonidilaw ma. Nin bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. A k'an bɛn.